Anga fuli ani wale nyuman nombe ka nyeshi au ma mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigilendo kwa nyamada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Cherifla bamananga kuna funi na wala libna kwa yemunu na mali kunga ani jien fanro kunga nye akuma selenye ka beni kari temene juin kalo kileta ani kele juela wasadeu utara koma seginke uka mau yorola nabe wele ko restitution mamunu ye dana dauka ukasika wasadea joro soro wala sa ukata udado sharia sina muntara anga jamana wasablo fe ka beni juin kalo fla temene nobe yelema de ko fa do anga jamana sharia sumbala Amadou Kamara abe wala li chamankanye Kile kononto doron sharia kura intali ka do bala anga wasablo maufe joila wasaden kulu nu ka nyema ye Mahamadou Jarasuba olu keni kera mɔgɔ fɔlɔ ye minnu telera ka taa ni ko komasegi kɛ u ka sigidaw la ni an b'a wele ko restitution maa minnu ye danaya daw kan u k'u jɔyɔrɔ fa o kadara kɔnɔ u ka sigida ɲɛmɔgɔw dugutigiw conseiller communaux cɛ ani musow denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba u kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ commune 23 kɔnɔ ka na u ka wasadenw lamɛn u ka ni komasegin senfɛ n'a nafa bonyara kosɛbɛ an bɛ députés fo u ka hakili ɲumanya na u nana kuma in fɔ an ɲɛna a diyara n ye mɛn da ye mɛn tigi ye u ye baara min kɛ baara in diyara ne kɔni jaabi kun ye n tɛ se k'a fɔ bɛɛ dɛ parce que ni ko an ka kuma ni tiɲɛ yɛrɛ de baara kɛra baara ɲana parce que ni référendum kɔrɔ ye mun ye gouvernement b'a fɛ de k'a fɔ n bɛ se ka baara kɛ hakili sigi la cogo min ka taa sɔrɔ politique mɔgɔ sen t'a la maa wɛrɛ sen t'a la n b'a fɛ yɛlɛma min ka na an ka taa dulon fasodenw yɛrɛ la o fasoden minnu ye ne sigi ka aw sigi a bɛ ka danaya de ɲini de wasaden Mahamadou Jarasuba ka fɔla u ka ni wuli ka jɔ ni cɛsiri a kun ti dɔwɛrɛ ye walasa k'u ka sigidaladenw ka kɔmasegin k'u ye ka tila k'u la kunnafoni ka kɛɲɛ ni baara min bolodalen bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye an ka sariya sunba yɛlɛma min ka an ka don la ni an b'a wele ko référendum o kadara kɔnɔ Jarasuba y'a yira k'a fɔ ko nin baara in ma dabɔ dɔwɛrɛ kama walasa bolonɔbila min kɛra sɛbɛnna an ka jamana kɔnɔ ani bɛn ani sigikafɔ min bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa k'o kow bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya ni ka bɛn ni référendum donné bala réunion ni abonna fait min ga otunye député ye loi min voté o do no tun constitution ka constitution te forêt o anga jamana sharia bade an yo voté o do donc na ya voté akanyi anga na kono ko fo mo yi na ma na kono ko fo mo yi a watila o bena kuma wore me min de fe kono donc nu kun lo yele manala donc on manga barake o da to an kono kana anga ambadon wole kana korko wole kan fo wole kan muso na antowonu dimso wole u kana lame fe min be china anga chen fo mo bi chen de fora mo vraiment bi ne ni so jaba soro ni so ja e fora e muye mo chara mo bora san nana bi de mo bora fo mena mo bora fo jebe mo bora fo beleko kana nina yere sali donc ni so ja fora ni so ja fora na e muye mo ko kuma kan kono la kuma ka basiglendu kuma ka nyina madedo kuma ka sannedo parce que fon o ye jamana kuntigi dɛmɛni o ye fɛn fɔ luwani a ka kɛ maliko ye ka kana kɛ mɔgɔ ko ye donc u y'o de fɔ sali kɔnɔ o de ye ni nisɔndiya kosɛbɛ u ko de u fɛn bɛ yan olu bɛ taa kɛ ambassadeur ye olu bɛ taa kɛ lasigidenw de ka ci fɔ mɔgɔw ye an b'a yira la k'a fɔ honorable Mahamadou Jarasuba ale n'a tɔw n'o Cheikh Fantamadi Traoré ani Dawuda Kulibali u k'u bɛɛ lajɛlen ye u sinsin fɛn min kan n'o de ye k'a yira k'a fɔ sariya sunba in yɛlɛma min bɛna don a la ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénat o min bɛna bila sen kan ani Cour des comptes ani an ka maliden minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛw kan olu fana tɔgɔla wasaden o bɛna bila sen kan u y'a ɲini jɔyilakaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakili to kɔrɔfɔ ninnu na wa maa minnu yera nin ko kɛnɛ kan u fana ye layidu ta wasaden ninnu ye ko ni ala sɔnna ma n'u sigina u bɔyɔrɔw la u fana na ci ninnu lase a laseko ɲuman na fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko PRVM fasoko o fana ye kunnafoni di kɛnɛ sinsi ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 12 sikɔrɔni sinimaso kɔnɔ walasa a bɛ se k'a ka tɔndenw ladɔnniya sariya sen mun taara an ka jamana wasablo fɛ n'a bɛ yɛlɛma de ko fɔ ka don an ka jamana sariya sunba la bari sabula ka da ka a ma kɛ olu fɛla ko ye Cherifla jabarani tɔgɔ la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Amadou Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali a bɛ walawala maa min fɛ Abdul Karim Sako don
politique to min n'a b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko PRV faso ko olu ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min n'a dabɔlen kun don k'u ka tɔndenw k'u ladɔnniya k'u kunnafoniya sariya yɛlɛma min n'a b'an ka jamana kun kan n'o kan ka kɛ ka bɛn juillet kalo nata tile 9 ma. PRVM faso ko a ɲɛmaw y'a yira u ka tɔndenw na k'a fɔ ni fanga yɛlɛma min filɛ nin ye n'o ye sariya ye n'o de kan ka kɛ ka bɛn juillet kalo nata tile 9 ma k'olu ma jɛ n'a ye bi u ma jɛ n'a ye sini wa k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ maa si de kana bɔ nin don kɔfɛlen na ka taa kalafili kɛ. Constitution a fɔra ko ale de ye loi ye loi bɛɛ ka loi o kɔrɔ ye mun ye loi min bɛ kuma k'a daminɛ jamana président ka fɔ ka taa se mɔgɔ min wolola bi olu bɛɛ kan ka minɛ cogo min na jamana kɔnɔna la fɛn o fɛn n'a bɛ jamana kɔnɔ loi in de bɛ kuma a bɛɛ lajɛlen kan a bɛ fɔ o de ma ko constitution o la ni o bɛ yɛlɛma o tɛ se ka yɛlɛma cogo si la fo bɛɛ lajɛlen ta ka don a la. Ni loi bɛ yɛlɛma a bɛ bɔ yɔrɔ fila de la président b'a la ɲini k'a fɔ an b'a fɛ ka loi yɛlɛma n'o ye constitution yɛlɛmani ye ou bien députéw b'a la ɲini. O wula na an ye conférence nin kɛ an ka parti la n'o ye fasoko ye k'a dabɔ ka da kan bɛɛ b'a kalama sisan constitution min kan ka falen a votera assemblée la o vote a kɛra wajibi ye ka mɔgɔw kunnafoni. An bɔra kalama depuis a votera fo ana sisan ma kuma bɛ fan bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ hali jamana kɔ kan ani jamana kunnafoni sira bɛɛ kan o la politique ka baara fɔlɔfɔlɔ min ye ka jamanadenw kunnafoni u ka militants ani jamanadenw wɛrɛ donc an nana wuli na ka na o kunnafoni dɔ de kɛ an ka parti tɔgɔ la ani jamana kɔnɔden bɛ k'u kunnafoni fɛn min bɛ sen na n'o ye constitution falenni ye constitution min na falen anw y'a yira assemblée la voteyɔrɔ la anw ko a man ɲi. An ko a maɲi ka da fɛn caman kan parce que a belebeleba dɔ ye min ye an b'a ye k'a fɔ constitution kura min fanga bɛɛ di jamana président ma. Komi bɛɛ b'a dɔn constitution ko kuma de bɛ sen na sisan assemblée kɔnɔ n'o ye loi révision de constitution ye ka loi yɛlɛmani kɛ donc an nana lajɛ an ye PRVM fasogo ye donc an tɛ se k'an sigi ten nɔ nka an k'an ka député ninnu wele u kana ɲɛfɔli kɛ base la. Base jumɛn an y'an ka militant n'an ka militantu bɛɛ de wele ka na pour que ɲɛfɔli ka k'u ye mɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ voter non ou oui o k'a sɔrɔ fɛn na dɔrɔn kuma bɛ fɛn min yɛrɛ dɔn fɔlɔ n'i tɛ fɛn dɔn a la donc i tɛ se ka fɛn fɔ a la donc an ye député ninnu de wele o la olu minnu bɛ assemblée kɔnɔ u kana ɲɛfɔli kɛ an ye an bɛ min faamu an bɛ se ka min fɛnɛ ɲɛfɔ an ka mɔgɔw ɲɛna k'u taabolo dɔn donc conférence in y'a to vraiment an y'a dɔn k'a fɔ loi min bɛ ka voter an ka ɲɛta t'a la. Ni segin kɔni kɛra ni parti ɲɛmɔgɔw fɛ tari k'u ka ban an'u ka muruti yira ni sariya yɛlɛma in na an ka jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko PRVM faso ko olu kɔni y'a yira ni kɛnɛ in kɔnɔ na k'u ma jɛ ni sariya yɛlɛma in abada wa k'u na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ tari ana se ka bɔ a ma. Ka kɛ ni tile 15 k'o kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana fɛ ka ɲɛsin sigida lakanali ma n'u k'a ma ko 15 de l'environnement o de kadra kɔnɔ jamana minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin ka sigida lakana ani saniya ko ale ni kunnafonidilaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kunnafonidila minnu janbɛ sigida lakanali la u ka taama dɔ kɛ ka taa ba cercle la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko lulu ani kungoto ka taa jateminɛw boloda n'o y'a sɔrɔ u ka baarakɛtaw senfɛ ni sigida bɛ ka lakana u fɛ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali ye an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Cakɛda min sigilen bɛ lulokaw fɛ yen n'an b'a wele ko complexe lulo kungoto n'ale ye sanubɔ wɔɔrɔ ye ka kɛɲɛ ni 15 de l'environnement tako 18nan o hukumu kɔnɔ kunnafonidila minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka sigida lakanali a n'a tɔbɔtɔli ko ɲɛ waleyali ma u ye tile 3 taama kɛ ka t'i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen kan walasa ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ sigida lakanali o koɲɛw bɛɛ lajɛlen matarafalen bɛ yen. aw ka nali diyara n ye kosɛbɛ parce que maa n'i bɛ yɔrɔ la n'i bɛ ko la ni mɔgɔw t'a dɔn ni nana ka na mɔgɔw bɔ kunpa la o ye ko ɲumanba ye aw ka foli vraiment o bɛ yen dan tɛ foli mun na ne tɔgɔ la a ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an ka foli b'aw ye o mana bɔ yen nɔ 15 de l'environnement o ye bɛɛ ka ko de ye kabini mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko environnement réchauffement ale ni changement climatique tɛ tiɲɛ ye bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko don parce que yɔrɔ bɛɛ kan ka kalaya mɔgɔ hali n'a ma dɔn fɛn wɛrɛ fɛ dugukolo kalaya ni so kɔnɔnaw kalaya ni farikolo bɛ kɛla cogo min na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ de don o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye n'o ye assainissement ni fɛngɛ ye minnu ka baara yɛrɛ de ale parce que environnement de a bɛ daminɛ ni ale de ye min na a bɛ laban ni ale de ye parce que diɲɛ fɛn bɛɛ ni lakani t'a la vraiment tɔ k'a jɛ de don
donc 15 l'environnement o ye sisan ye mais yanno yɛrɛ ka kɛ gouvernement kun ye layidu ta diɲɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko kalo o kalo samedi sibiri laban mɔgɔw ka yɔrɔ saniya kabini gouvernement y'a fɔ fan filɛ ni yɔrɔ mun na an ka min kɔnɔ yan nɔ a bɛ kɛ wa n'a kɛra fana yɔrɔ mɔgɔw de bɛ yen nɔ environnement mɔgɔw bɛ yaala ka baarada ninnu bɛɛ jateminɛ parce que département 11 de b'an bolo département mun kɛra fɔlɔ ye ci wɛrɛ de bɛ d'a tigi ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Lulo Kunkoto ale ye sanubɔ wɔɔrɔ ye min ɲɔgɔn tɛ farafinna gun kan k'a sababu kɛ a ka sanu bɔta kalo kɔnɔ ani san kɔnɔ. Min ye sigida lakanali baaraw ye baara caman b'an bolo sen na mais a fɔlɔfɔlɔ ye min ye jamana yɛrɛ sariya ye min ye jamana ye min fɔ ko sigida kan ka lakana ni sariya minnu ye an ka baara fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ n'o ye fɔlɔ ka dɔn k'a fɔ an bɛ k'o sariyaw bato. Donc o bɔlen kɔfɛ comme an ka société in fana mɔgɔw de ka wariw b'a la mɔgɔ minnu ka wariw b'a la o ti yan o bɛ diɲɛ fan wɛrɛw de fɛ maintenant olu fana hakilina dɔ b'u la ka ɲɛsin sigida ma donc o fana an bɛ an hakili o to yɔrɔ la ka da kan ka fɔ olu fana ka laɲini ye min ye sigida kan ka kɛ cogo min na olu fɛ ou bien yɔrɔ wɛrɛ donc an b'o fana fara an ka jamana sariyaw kan ka essayer k'o bila sen kan an ka baarakɛyɔrɔ in na. Sigida lakanali hokumu kɔnɔna sigidala mɔgɔw n'o ye sanubɔ wɔɔrɔ in kɛrɛfɛ duguw ye a kɔni kɛra nafaba ye ka ɲɛsin u ma sabula sɔrɔ ani yiriwa o koɲɛw caman ɲɛnabɔlen don k'a d'u ma wa sigida o lakanali o baaraw fana matarafalen don ka kɛɲɛ ni nin cakɛda in a ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ye. Donc mun ye sigida lakanali ye n y'a fɔ cogo min na certification dɔ b'a fɔ ma ko ISO 14001 o certification bɛ min bolo o bɛ Lulu bolo a bɛ Gunkoto bolo certification min don a b'a fɔ k'a fɔ i bɛ baara fɛn fɛn kɛ i ka min kɔnɔ i ka baara bɛɛ ta k'a lajɛ k'a tila baaradaw la fɛn o fɛn bɛ k'a kɔnɔ i kan k'a jateminɛ k'a fɔ est-ce que nin fɛn ninnu filɛ nin ye nin bɛ se ka kɔlɔlɔ lase sigida ma et à chaque fois k'i bɛna ye ko baara dɔ b'i bolo mun bɛ se ka kɔlɔlɔ lase sigida ma i bɛ programme dɔ développer i b'a fɔ ma programme de gestion environnementale pour vraiment que o fɛn ninnu a kɔlɔlɔ kana se ka se environnement ma plus. N bɛ min fɔ fɔlɔ ka association min sigilen don sen kan kunnafonidilaw aw kɛlen don ka gun environnement na n'o ye sigida kow ye an b'aw fo aw ka ni waliya la parce que aw de y'a ye k'a fɔ bi an b'a suganti 15 de l'environnement o kɔnɔna la an bɛ na ka na Lulu donc an nana bi an ye fɛn caman faamuya Lulu ka fonctionnement na min bɛ baara min na an b'u fo ka baara la u y'a ɲɛfɔ an ye an ye faamuyali k'a la mais degun a mana kɛ cogo cogo an ye degun dɔw fana ye. Complexe Lulo Kunkoto sanubɔ wɔɔrɔ min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka sɔrɔ ani yiriwa bunakun kan tile 3 kɔnɔ kunnafonidilaw cakɛda in ɲɛmɔgɔw ani dugudenw a kɔni kɛra fɛnba ye u bolo sabula kɔrɔfɔw bilasiraliw ani ladilikan caman de bolodara u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ko 15 de l'environnement ko ala ka ɲɔgɔnnaw caya jamana kɔnɔ walasa an ka sigida o ka lakana ka tila k'o matarafa complexe Lulo Kunkoto a maaw u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ a ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana nafasɔrɔ siraw ma. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Burkina Faso jamana kɔnɔ sigasigana ta ngumɛ ka ɲɛsin Faransi kɛlɛcɛ min mɔ k'a fɔ a ye tulonkɛ dajira dendanu na musomaninw ni Faransi kun y'a laɲini a ka bila ka taa di Faransi jamana ma i n'a fɔ Burkina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan bi o fɔ cogo min ntɛnɛndo a ka kiiri sigira sen kan kiiri y'a jira k'a fɔ san 2 kaso a bi o kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin surasikɛ in Faransi jamana tɔgɔ la ni u k'a ma ko Sébastien a si bɛ san 40 na a ka kiiri sigilen sen kan a yɛrɛ jɔngwala jɔra a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ye tulonkɛ dajira den da ni na musomani a don y'a sɔrɔ Faransi jamana kɛmɛ ka nin surasi ninnu bila ka taa baara dɔ de la surasiya baara Burkina Faso jamana kɔnɔ nka kuma min na ni Burkina ma ɲɛmaw ye a jira u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ in ye tulonkɛ dajira den da ni na n'a ma ɲa k'a fɔ a ni ɲangeni ka kan bɛnkan dɔ bɛ Faransi jamana ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ a wajibiya Burkina jamana mɔ a ka ma in bila ka taa di a fa jamana mɔ ni o ye Faransi ye kiiri min dayɛlɛla ntɛnɛn tɛmɛnen Faransi jamana kɔnɔ o kiiri y'a jira k'a fɔ Sébastien san 2 kaso a n'o kɛli ka kan o tɛmɛnen kɔfɛ nazaraw ka wari dunda ni o ye euro ye o dalasi 600 a b'o sara npogotiginin
bogotigini kele ye bawo akunye ake ka ɲɛsin bogotigini ladi mɔ bogotigini lanata a be euro wari banani vɛnɛ bila o ka bolo kan ko in don min na a be kɛ François Hollande o doni kama ale de ye Faransi jamana ɲɛmaa ye a y'a ka dusukun gamigami jira wale in na ko cɛjugu do jango o ka ye maa ka kɛwale la maa min bila kun ye maanifin n'a bolola min n'a lakanani ye o tɛ jamana wɛrɛ surasi fɛnɛ ye fɔ Faransi jamana surasi min kan ka kɛ misaliya diba ye ko kumasuli ko do a ko nga ko Centrafrique jamana kɔnɔ Faransi kɛlɛcɛw minnu be yen Sankaris sigasigana fɛnɛ t'a mɛn ka ɲɛsin olu minnu ma k'a fɔ u kɛmɛ ka tulonkɛw dajira npogotigini caaman na ye dɔw yɛrɛ ta kɛra bingaliw ye ko ani Burkina Faso jamana ta kana sanga ni ɲɔgɔn ye. O Burkina Faso jamana kele kono Blaise Compaoré jamana ɲɛma kɔrɔ min ka fanga bina ni jamana de fanba ka wuli ka jɔ ye kuma min na a ko a bi yɛlɛma don jamana sariya sunba la ka fɛrɛkɛte yɛlɛma walasa bɛ se ka manda wɛrɛ sɔrɔ n'a bilama yɛlɛma bɛ ka kɛ Kolowari jamana den ye a sigin bɛ Kolowari yɛrɛ jamana kɔnɔ a ka gouvernement laban min ni a ka fanga bira ka n'o to ɲɔgɔn bolo olu ka kiiri min dayɛlɛlen don Burkina Faso jamana kɔnɔ waati dɔ kun kɛra la kiiri kun ɲɔngiri la ka sabu kɛ lapasaba minnu bɛ gouvernement ministriw la lapasabaw ye yɔrɔ caman da k'u sɔnni sigi olu kan kiiribulon yɛrɛ min ɲɛsin bɛ kiiri jalatigɛli ma haute cour de justice ka jira k'a fɔ sariyasenw bɛ sariyasenw na a la minnu gɛn bɛ ka sɔsɔliw kɛ o kumana Blaise Compaoré ka ministriw ka lapasabaw ka fara Blaise Compaoré yɛrɛ kan barisabu ka d'a kan hali n'a ti wele k'a fɔ jamana ɲɛmaa kun do a bi wele ko ministri kun do ko in bɛ kɛ don min o y'a sɔrɔ surasiya ministriya bɛ a yɛrɛ jamana kuntigitɔ ka bolo kan o kumana a bɛ wajibiya a yɛrɛ tɔgɔ ka ye kiiri in na lapasabaw kun ye yɔrɔ caman da k'olu kɔrɔta k'olu kɛ fiɲɛw ye o de kosɔn a ma ɲa min kɔ kiiri ɲɛmaw ye kiiri ɲɔngiri bɛɛ lajɛlen y'i wakilu kɛ yɔrɔ min ye o ye jamana sariya sunba ye ni o ye conseil constitutionnel ye kunnafoniw n'an bɛ a jira k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel mɔgɔw n'an bɛ a jira k'a fɔ lapasabaw ye yɔrɔ naaniw minnu jira sariyaw la ko olu ni bɛnkan fanga ti ta wale kelen olu ni jamana sariya sunba yɛrɛ ti ta olu bɛ se ka kelen dɔrɔn de jateminɛ lapasabaw ka sariya senkɔrɔtalenw na n'o tɛ a tɔ saba bɛɛ lajɛlen bi bɛn nka lapasabaw ye a jira k'a fɔ yɔrɔ min kɔni bɛ yen ni o ye kiiri jalatigɛlen kɔfɛ maa min nɔ minɛna sira wɛrɛ tɛ a bolo bɔda wɛrɛ tɛ a bolo a ka t'i dama kasi yɔrɔ min na kiiribulon wɛrɛ la sanfɛ wale kelen sariyaso wɛrɛ la ni u k'a ma ko recours dɔw ko appel ko ala la ko ye yɔrɔ ye min ye fiɲɛ ye ko kɔnɔ bi bi in na Burkina Faso jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ de sigi sen kan kiiri n'a ma ɲa ko a bɛ dayɛlɛ nin kɔ fɛɛrɛ ka se ka tigɛ min bɛ se ka to jaabiw minnu bɛna sɔrɔ wale kelen kiiri yɛrɛ dayɛlɛtɔ dalakan wɛrɛ kana sɔrɔ ministriw ka lapasabaw bolo ka se k'o kɛ kiiri yɛrɛ yoboyabakun ye ni ka kiiri bali ka sira sɔrɔ conseil constitutionnel ka wuli ka jɔ ni a ka cɛsiri bɛnna o de ma waati damadɔ in kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka na a ka jaabiw bɔ k'u bibi ka ɲɛsin gouvernement ministriw ka lapasabaw ka laɲiniw mɔ ni o ye Blaise Compaoré ka gouvernement laban ka ministriw ye. Kenya jamana kɔnɔ maa caman de tununa sangaso dɔ ka feereli senfɛ min kɛra ntɛnɛndon su ka dugu jɛ tarata tɛmɛnen na polisilakaw ni hadamadenya dɛmɛ kɛbaw i n'a fɔ Croix Rouge olu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ sangaso belebele in bile dala ji ni tasuma faabaw ni o ye sabɛrɛ pɔnpiyew ye olu fɛnɛ kun bɛ ka munumunu zalo kɛ so in fɛnɛ dala seerew ye a jira k'a fɔ yanni so in yɛrɛ ka feere a kɛn kun bɛ ka taamasiyɛn dɔw jira barisabu ka d'a kan so tɛ bi abada n'a ma suda i la o dɔ ye kogobolo dɔw bɛ se ka pɛrɛn wale kelen bili fa dɔw ka jɛngɛ nin taamasiyɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ sangaso in na nka ntɛnɛndon ka dugu jɛ tarata de la sa pɛrɛndaw bira ka bonya kabini o kɛra bɛɛ lajɛlen sɔmina ka fɔ sangaso bin dɔ don o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la maa ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ kɛ maa minnu bɛ so in kɔnɔ u bɛ se ka bɔ cogo min nka lɛrɛ fila bɛ taa dafa tuma min na sangaso in firila kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 100 ani maa 20 ani maa 1 olu kɔni n sera ka bɔ baasi tɛ u la nka hali bi maa caman de bɛ ka ɲini olu dɔw kɔni bilama u san bɛ sa wa u bɛɛ balo la wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san damadɔ bɔ bi Kenya jamana kɔnɔ kuma bɛɛ sow kɔni bɛ firi kɛrɛnkɛrɛnnenya sangaso janw Kenya faaba yɛrɛ la Nairobi a n'a duguba wɛrɛw la barisabu ka d'a kan bi bi in na so jɔ o sɛbɛkɔrɔ ka wari an bɛ Kenya jamana kɔnɔ nka maa minnu ye so jɔbaw ye so jɔli ɲɛdɔnma ŋanaw olu bɛ ladilikan minnu fɔ u ye sojɔ minan ɲumanw olu donni na so baaraw dafɛ caman b'i pan o yɔrɔ in kunna i n'a fɔ nɛgɛ ɲumanw ani berekikolo wɛlɛ dilanli dɔw y'a yira fana k'a fɔ maa minnu ye soko ɲɛnabɔbaw ye ni u k'u ma ko agence
assurance immobilière olu caman fɛnɛ be yen u ni ingénieur bi to ka bɛn fɔ la minana minnu ni olu kan ka don so yɛrɛ la ka se ka jɔ ka kolo gwɛlɛya k'u pan olu kunna ni nafolo jɔli ye ingénieur ninnu na avril kalo la san 2016 maa 40 ani maa 9 de bɔnɛna a nin na so bi senfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana sangaso jan dɔ don so 6 sogololen ɲɔgɔn kunna kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sa kɔni bira ka nako damadɔ kɛ dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ ale sina k'i ɲɔngiri ten. Libikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Muhammad Kadafi de Saifal Islamu ka bilali a bɛ ɲini ka sɛmɛndiya sa nka bebe na Tripoli jamana ɲɛmayaso min be ni o ye Fayez El Saraji ka gouvernement ye o kɛmɛ ka jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔla Muhammad Kadafi de Saifal Islamu bilan bɛ a minɛbaw fɛ Zinten a ka sidɔn k'a fɔ a bilali n'a bilabaliya ti foyi bɔ Tripoli kiribulon ka wuli ka jɔw la k'a sɛgɛrɛ barisabu ka da ka kabini san 2015 Tripoli kiribulon kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ɲininen don sariya yɛrɛ kɛmɛ ka nomine fana n'a sɔrɔla a bi don kaso la Tripoli gouvernement ka kiribulon ɲɛma ni o ye procureur général ye o ye kɔrɔfɔ in bɔ k'o bi ka bɛn ni dɛnɛndɛmɛn de ye ni o ye Ibrahim Masud Ali ye mamɛna ni ɲiningalikɛlaw y'a ɲininga yala Saifal Islamu ka bilali min ni bɛ k'i dantigɛ a ka bataki dɔ kɔnɔ bi a bila n'a bilabaliya e bɛ se k'o sɛmɛndiya wa a y'a jira k'a fɔ o jaabi tɛ bolo nka Tripoli jamana ɲɛmaya so o kiribulon ɲɛma ni o ye procureur général ye o y'a jira k'a fɔ Saifal Islam jalaki min ɲɛsin bɛ a mɔ ka sabu kɛ a ka kokolo ye Libi jamana wuli ka jɔ la min dara n'a fa ye jalaki bonya yɛrɛ tɛ se k'a to Tripoli kiribulon ka se ka yafa a mɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Tobruk gouvernement ni o ye Libi gouvernement kelen ye olu ni Zinten kulu marabafɛntigiw de ka suru Maréchal Khalifa Haftar ka fa kɔni olu fɛnɛ ma sɔn k'u dantigɛ Saifal El Islamu ka bilali kunga san 2011 juin kalo la diɲɛsilikɛla ni setigi jamanaw ka kiribulon cour pénal international CPI kun gɛngumɛ ka mandat d'arrêt bila Saifal Islamu nɔfɛ ni o ye Muammar Gaddafi de ye k'a fɔ hadamadenya buruja walew ko olu sigasigana ɲɛsin bɛ mɔ ma mina ni libikadenw ye wuli ka jɔ daminɛ a fa ka fanga nɔfɛ hadamadenya buruja walew caman kɛra k'a bɛ caman galamɔ o la kabini minɛna novembre kalo la san 2011 libi ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Tobruk gouvernement ani cour pénal international CPI ma se ka bɛn kan kelen kan Saifal Islamu bilali la ka taa Holandi jamana kɔnɔ CPI la a n'a ka kiiri sigili senga Libi yɛrɛ jamana kɔnɔ a kɔni mana tigɛ da min kɔni kan hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu min bɛ Ameriki jamana kɔnɔ ni u kama ko Human Rights Watch o y'a jira k'a fɔ hali ni Libi ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ yafa bi kɛ a mɔ ni o ye amnesty ye i n'a fɔ sariya kɛmɛ k'o daga jamana kɔnɔ ko n'a ta bɛɛ ko CPI tɛ se k'i sen bɔ Saifal Islamu nɔminɛni na. ka kɛ ni alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kunkilenna ye ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a ka san 60 ani san 2 sɔrɔli ye o kadra de kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ minnu bɛ kalabankurakaw fɛ u ka taa kalabankura kɛnɛyaso la kɛnɛyaso min n'a bɛ wele ko asako kal u ka taa a yɔrɔ furan ka saniya ni ka laban ka bonya kɛ ka ɲɛsin denkuraniw ma denkurani minnu bangera ka bɛn mɛ kalo tile 12 ma k'o kɛ ala foli ni a barikadali ye ni a se yedi Cherifla Usman Madani Haidara a ka san 60 ani san 2 sɔrɔli ye nin baaraba ye nin ye a ta k'o duruna ye u fɛ o mun senfɛ u ka sigida ɲɛma caman yera a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalabankura dugutigi u ka meri ka taa se kɛnɛyaso in yɛrɛ merisɛ shefu ma u bɛɛ lajɛlen ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fo k'u barikada n'u ka cɛsiri su ani tile u bɛ k'o baara minnu kɛ kalabankura ka ɲɛtaga ni a sabatili kama o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kunbɛn ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Fuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn